Mali ni Côte d'Ivoire a joué quart de finale là. On a joué stade au stade le stade de la paix. Est-ce qu'elle a perdu le paix la paix pour là-bas? Ne yɛrɛ cɛ sirilen don ko la hali ni ne kɛ bɛ tigɛ a kama ne cɛ sirilen don. A ye tagara bɔ nin kabini ko. Bon Mali Côte d'Ivoire il est fait sisan min gagnera o dɔ kan ka kɛlɛ kɛ o dɔ kan ka kɛlɛ kɛ. Bon ni ne yɛrɛ taara terrain na ni Mali gagnera ne bɛ n ka drapeau ta ka di Ivoirien ma ni Ivoire gagnera Ivoirien b'a ka maillot ta ka di ne ma an b'an ka maillot kɔnɔ. Wow! Oui! Ça c'est un mot de la paix. Merci. Alors mon ami, bonjour. Oui, bonjour. Comment vous appelez? Ouais, ça va. Il est ivoirien là. Non, bonnet malin mais il va les gagner à cause d'un mal. Ah, c'est là pour les gamins de Palapo. Mon ami, malien mais il va te quitter quand il a quitté, il va pour le Kayano. Il va faire parce que pour le Kakoro Tani tiens, c'est un qui ni mi gagne on le gagne, mi ma gagne on m'a gagné. Ndeke, il va dire à mon effort, il va dire on est. Avec bon. Ah, Mouta Dupé, Mouta tɔrɔ ala yana gbɛrɛ. Donc o la sɔn mi sɔrɔ wa. Voilà yana gbɛrɛ, voilà. Ɔhɔn jate. Voilà. Ɔhɔn il a côté là. Voilà. Kamera tugu bila abɛ ta kɔfɛ. Ibalɛ jɛ do. Mi bɛ Côte d'Ivoire maillot nan. Ado, elle avait tɛmɛ, elle avait tɛmɛ. Voilà, na bɛ. Petit yana bɛ